flavor for ya kaseka ore con la abu biba baka gato biya bal o ko ya amma ke ko uda sa ko sa ana ya kono ni ka ni jom basiri sa ko kan fe ni mali anya mo ko america ko na kanya manu international me bul mali to ko kono ubina mana ni se yo kan kono ni wuli ka bulu ko kono ko aka ko ma me ka dun ko na ka bulu sikili la kan ante ko na le abele ta kan ni yɔrɔ ninnu an ye bila kan a kan hukumu kɔnɔli fɔlɔ USA ka don Mali kɔnɔna di a bɛ na ye o min ye tagabolo tulu ko k'a di Mali kɔnɔna
N'i y'a ko bila ka ɲɛ tiɲɛli min kɛ o jate saba sumaya u ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɛmɛ bɛ ni lafiya da de Bamako ka fɔ bin olu de bɛ bere ni ma sanji ko u jɔ in bɛɛ lajɛlen min ni ka sɔrɔ ni Américains ye la sa ye sa Mali fan ni Mali ɲɛmɔgɔ a fɔ cogoya min na n'o ye ko jateminɛ ko ye lajɛlen fɛ sa don Mali kalo fila Bamako jɔ wɛrɛ la Mali jamana ni